production lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ an b'a fɔ tuguni k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Fatou Chewing Star ye ale ye jamukan ye an bɛ wuli an bɛ se an ka starw ma an bɛ aw la kunnafoniya olu ka actualité kan ayiwa an filɛlibagaw bi an wulila an bolila an nana Fujikɔrɔni ani an ka belebelebaw dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi ale tɛ mɔgɔ dɔw wele Mali musique kɔnɔna la Fakoli Lezi an bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ aw ɲɛna Malimagɛ ça va? Ça va, Dieu merci. Alhamdulillah. Ok, moi c'est Doumbia Souri à l'état civil, Fakoli Lezi comme nom d'artiste. Voilà, comme vous l'entendez tous, né Fakoli Chie. Voilà, Gondouninga 100 pour 1000 do. Oh, et ma rébellion est là programme. Non, ça fait plaisir. Fakoli est Johnny, Fakoli Borami, Fakoli est sans joli là. Est-ce que Fakoli foule le Ok. Tout d'abord, Fakoli est malien d'un 100%. N'yagami fouitala. Malien d'un bolin kofé. Nya affié tout qu'on y est au fenêtre mené kofé. Fakoli bangena Djikoro Nimpara jusqu'à 2009. Fakoli est avec ses parents, Sebeninkourou Sibiribougoula. Comme vous le constatez, Fakoli Sigileme Djigoroni Amedom Naikobi. Je suis artiste chanteur déjà, vous savez ça déjà. Voilà, Mba Akona Amena donné une si Akatandone. Amachandé Takoni? Ah, Akoni. Ayandouye. Ayandouye. Madame le Bigui. Nala Sonama. Et ma question, quelle réponse? Est-ce que Fakoli foule le bon, je suis Soni Ndorombe, Awole, Furusiri Kanaka. Inch'Allah. Fakoli est la musique canon. Bon, la musique, c'est un peu profond parce que les musiques canon depuis les fitini, depuis que wakati mun o kuma olu bɛ se ka ɲɛf'i ye mais se ka fɛn bɔ a la mais d'après mon père k'ale tun b'a dɔn ko ne bɛ kɛ dɔnkilidala ye quoi parce que ko depuis ne fitini n'ale bɔra baarayɔrɔ la ka na n'ale ye radio k'a la moi j'étais très proche de lui n bɛ radio lamɛn n bɛ segin wali dɔnkiliw kan n b'u da dɔnkilida diyara ne naturellement quoi mais kana n kɛ dɔnkilidala yɛrɛ o sɔrɔla cogo di j'avais un grand frère big up à toi kɔrɔ ni i ɲɛ b'an na o et de nin bɛɛ daminɛ Aruna Doumbia voilà donc maintenant ne taara bɔ ale de ka sɛbɛnni dɔw kan parce que je commençais à écrire n tun bɛ se ka lecture kɛ a wagati o y'a sɔrɔ n kɔrɔbayara dɔɔni n taara bɔ ale ka cahier dɔw de kan bamanankanw sɛbɛnnen don a kɔnɔ quoi i n'a fɔ an bɛ textes sɛbɛn cogo min na bamanankan na donc ne de y'o kalan ko nin ye mun ye tantɔ ne y'a yira a la n ko kɔrɔ ko nin ye mun ye ko nin ye bamanankan leçon de ko ne ka taa ka bɔ yen nɔ jusqu'à ce que n taara tombé a kan don dɔ la o balani fɔ dɔ tun bɛ yen nɔ u tun bɛ ka jouer yen nɔ n ko warninkaw bɛ nin de kɛ d'accord ne fana y'a daminɛ ten tɔ dɔɔni c'est fait vers les 2006 7 que ne a daminɛ dɔɔni voilà depuis 2006 2007 an bɛ freestyle ninnu kɛ i b'a dɔn wagati a tɛ ku i la i ka a yira k'a fɔ k'i bɛ dɔnkili de da voilà donc an ye freestyle daminɛ 2006 2007 2008 jusqu'à 2009 de an sera ka don studio ɲɛnama la ka sɔn kɛ mais bien avant ça an tun bɛ taa mixcraftniw na ka sɔnniw kɛ mais c'est vers les 2009 que an sera ka don studio ɲɛnama la ka sɔn kɛ ayiwa an filɛlibagaw ne kɔni ye Fakoli Lezi dɔn ni sɔnni dɔ de n t'a dɔn n'a sɔrɔ aw fana y'a dɔn ni o sɔn in de i ka sɔn i b'a fɔ jarabi o kuma mun de wala i b'o sɔn in sen da ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw jarabi o tuma mun de b'i la bi keri o tuma mun de fɔra ma bi n'an ye ɲɔgɔn ye i bɛ to ka ko minnu kɛ emosi kɛ ne la bi ma bisu kɛ ne la bi mun de la i ma surinu kɛ bi jarabi depuis bi tɛ n y'a f'i ye n'i kana to ka i ɲɛ kumun kɔrɔ ni ne tora kɛ ɲɛ kumun ne ɲɛ nka bɛ bɔ sɔnkun de la kosɛbɛ la mɛ ɲɛ kumun dɛ aw cɛ nin filɛ nin ka juguman kɛ ka na ko n ka yɛlɛ dɛ c'est comme ça an ka tɛmɛ n'an ka ko ye Fakoli yɛrɛ bɛ musique sugu jumɛn de kɛ i bɛ genre sugu jumɛn kɛ bon wallahi Fakoli bɛ caman kɛ dɛ mais n dɔra ni min ye yɛrɛ ça c'est un peu du manding sinon Fakoli bɛ R&B kɛ n bɛ raga kɛ hali ne bɛ to ka reggae kɛ
En général, moi, je fais tout. Mais Ndonanimi, ça, c'est un peu du manding. Bamanangamu, ni manding, nous donnons qu'à à base, je faisais que du rap dur. Je ne me rappe pas encore jusqu'à ce que Nya essayé, parce que je suis un faiseur de tout, Nya essayé de nous la Jarabisson, voir comment ça va. Et j'ai vu que ça cartonnait. Ça cartonnait, pourquoi pas enchaîner ça. Donc on dit que Jarabisson, là où il y a fait quoi. Sinon, on est tout me rap game, arabe gang, voilà, on a donné. Jusqu'à décrocher le BTD en comptabilité avec mention. Donc maintenant, c'est après ça qu'il y a essayé de jouer concours. Il joue concours, il a fait un m'a de lui. Il lettre ou chiffre frafra il y a la couille mati. Et où est-ce qu'on est d'abord dans un donné? Tu vois. Donc maintenant, beaucoup d'organiser la coupe, on était sur le comme Kocho Benino. On ne peut pas sur le connaît qu'un ami. I work of Wakachandon. Nous, on était à Tan Fosu. Nous étions à la fond, on a Sera Mima 600. Nous Aguilara. Nous Kalango, on est Gabijo, peut-être dans l'avenir, on voit qu'on est ma son à Nefon Fire, sinon à tout mes sons à Digala Donning. Donc, ne m'a fait. Donc, directement, né à Jotento. Nous avons Sougou, depuis 2013, nous avons 2013 jusqu'à ce que donc l'INA a pété vers le 2014. Donc on a essayé maintenant donc l'INA a une carrière bon, pour gérer la situation comptable d'une boutique, mes téléphones ou un ordinateur ou référé quoi. Mais ça n'a duré qu'une année. Dans un sans qu'il voilà, donc sinon, musique qu'on fait, mes business, c'est nous qui avons comme c'est nous. Qualité ou le jamala. Qualité ou le jamala. Business is quoi quand ça? Business du côté, al ni y va donc on est tout coup du coup qu'elle a eu. Mais à mes domination, et bien il y a tout sous là de sinon. Ubiga coach. Inch'Allah. Album bon, ma album Kefolo. Depuis 2015, j'ai fait un mixtape qui a vraiment marché. On continuera à single ou balancer jusqu'à cette année. EP Kelembo pour annoncer mon album qui sera vraiment très bientôt dans le bag et qui sera très lourd. Voilà, au bar au-delà en maintenant quoi. Maintenant, mes albums, maintenant, c'est des années et des années à initiative ou béni nommé. Parce que ce qu'on a besoin pour faire un album, c'était pas les moyens n'étaient pas favorables pour que cet album qu'il n'a pas cadré quoi. Donc raison pour laquelle on a traîné. Non, maintenant je pense qu'on a toutes les nécessaires pour faire un album et puis on a barreau d'amener. Aïe doit au Inch'Allah, très bientôt avec Fakoli album. Fakoli 4 PC là, 4 points cardinaux. Fakoli les Popi parfait album Maninka et Momo Choco. 4 PC pour me dire. Wow. Question Jaran Kojugo. 4 PC ko kumpan me mo chamana expliquer al sa do te ka fam. 4 PC benino. 4 PC se porte très bien. 4 PC faralagnon en cominga. 4 PC faralagnon objectif mingama. Je pense que donner c'est objectivement. Parce que moi je me rappelle très bien. On me faralagnon en donner mingama. Un match en fonyoin. En gros fanga be jamadla. Aramadou garzige be nyogon bolode. Nous sommes tous des artistes monument d'amnebi. En BA en B donning kala al na sur en expérience ou nga boni nyogon tay, c'est-à-dire en durée de travail ou nga boni nyogon tay do adamne mais ça a trouvé que be il a prévenir il a niveau nina. Oui, est-ce qu'il n'en fera la nyogon ka collectif mu siki kunte ke ali dongli da droin, asiki kunte ke ali ka fara nyogon son ke o dronte.
ka initiative wɛrɛw ta an ye min ye musique kɔnɔ ko pourquoi pas on forme pas un collectif pour dénoncer pour informer nos jeunes frères an ye minnu ye an ye kɔlɔlɔ minnu ye u kan'o ye pourquoi pas ka fara ɲɔgɔn kan collectif dɔ sigi collectif min dans l'avenir an bɛ se ka association baw créer walasa ka dɛmɛbaw kɛ mɔgɔw ye an bɛ se ka studio baw dayɛlɛ pour aider la culture urbaine ko pourquoi pas ça donc an sigila ɲɔgɔn kan n'o hakilina de ye an farala ɲɔgɔn kan n'o hakilina de ye c'était pas du tout facile c'était pas du tout facile an y'an kɔnɔ kumaw caman fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ ala deli n ko ala kana ni na ye sa n ko mɔgɔ kelen dɔrɔn ka poyi ka bɔ anw na sisan nɔ n ko y'anw lafiyalen ala kun tulo b'an na a y'an ka duwawu minɛ a ma tɛmɛ ni tarata kan Mumu Sogo nana baw kɛ Mumu Sogo ye baw kɛ yɔrɔ min na e ɲɛ t'a la kow bɛ ka nɔgɔya ka taa fɛ Mumu Sogo ye baw kɛ dɔrɔn Fakoli nana ni EP ye o bɛ ka dugu ci baw bɛ ka album n'a ka livre bɛ nalen o bɛ na dugu ci Alba y'a ka mixtape bɔ o bɛ ka dugu ci kow bɛ ka na quoi alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ anw farala ɲɔgɔn kan objectif min kama ala y'an ka duwawu mɛn a y'u minɛ et puis alhamdulillah dɔɔni kow bɛ ka taa sanfɛ quoi. Alhamdulillah. Aw mɔgɔ naani ye nin démarche ninnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ye nin boliboli ninnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wagati dɔw la aw tɛ fɔ ɲɔgɔn kan non o diyagoya de adamaden voilà adamaden n'aw farala ɲɔgɔn kan kɔni k'u ka jɛ c'est comme si aw farala ɲɔgɔn kan k'u ka kɛlɛ de o est-ce que tu comprends donc hakili de b'o dafa sisan nin nɔ ɲi ani nɛn bɛ kɛlɛ o mais est-ce que o bɛ mɔgɔ bila k'i nɛn tigɛ ka bɔ yen ko parce que k'i ni nɛn tɛ ka bɛn les linges sales se lavent dans la famille bɛɛ an bɛ panpan ɲɔgɔn na an bɛ kɛlɛ a bɛ gɛlɛya tuma dɔw la yɛrɛ fo a bɛ kɛ komi bolokurunko ka bɔ a la mais jamais au grand jamais mɔgɔ tɛ bɔ a kalama parce que an ye ɲɔgɔn kanu de en réalité ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan an mɛnna sigili de la ɲɔgɔn kan an ye ɲɔgɔn kuntilennaw de ye an ye ɲɔgɔn ŋɛɲɛw de kun an ka sɔrɔ ka décider ka fara ɲɔgɔn kan donc raison pour laquelle bɛɛ bɛ l'aise la quoi 4PC bɛɛ de bɛ l'aise la quoi min b'i diya i b'o de kɛ tes frères sont là pour te soutenir c'est ça n'anw panna ɲɔgɔn kunna an bɛ tila ka ɲɔgɔn faamu a kɔnɔ ka sɔrɔ an m'a lakali fan bɛɛ fɛ raison pour laquelle 4PC ko yɛrɛ tolen don mɔgɔw ma mystère ye parce que u tɛ kuma caman ye ka lakali quoi i m'a faamu wa i mana ye i bɛ mɔgɔw kɛ tantɔ kumaw de bɛ ka fɔ fanw fɛ o jamais au grand jamais i tɛ 4PC mɔgɔ dɔ sigilen yan k'a bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ jugu fɔ a banna quoi min b'anw ni ɲɔgɔn cɛ o an ni ɲɔgɔn cɛ de an bɛ fara ɲɔgɔn kan wagati min na tu n'étais pas là donc an ka fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ dan anw ni ɲɔgɔn cɛ de quoi. ayiwa Fakoli an ye dɔ kɛ baro la i ka fɛn dɔ bɛ yen i ka gɔndugunin kan i b'o dɔɔni da ne nana an filɛlibagaw d'accord awɔ kɛ ne gɔndugunin kɛ wa min disi gosi ni kululama y'a ye awɔ kɛ ne gɔndugunin kɛ wa min disi gosi ni kululama y'a ye gɔndugunin ka di ko fɔw ye minnu bɛ Itali ngɔndugunin ka di ko fɔw ye fɔ États-Unis ngɔndugunin ka di ko fɔw ye minnu bɛ Itali ngɔndugunin ka di ko fɔw ye fɔ États-Unis ngɔndugunin yiri cɛ ɲumanw bɛ ne hakili jigin ne arijinɛ la ngɔndugunin kɔlɔnba ji ka di i ma ye an ka sira tɛ awaji la ngɔndugunin fila bɛ misikan mɛn ngɔndugunin numu bɛ se ka avion kɛ c'est important gɔndugunin ka di kojugu trop même ni dɔnkili in dali hakilina mun na ni dɔnkili in dali hakilina ye dɔnkili in dali fɛnɛ hakilina fɛnɛ yɔrɔ ne ka ko ninnu bɛɛ bɛ komi histoire ninnu de gɔndugunin yɔrɔ gɔndugunin c'est un nom min bɛ mɔgɔ layɛlɛ voilà ko gɔndugunin mɔgɔw yɛrɛ dɔw b'a fɔ qu'est-ce que yen ye dugu ye donc maintenant ne de y'a jateminɛ ni ne taara gɔndugunin à mon retour maintenant mɔgɔw bɛ ne lajɔ bɛ kuma cɛ yɛrɛ bɛ baro la sisan nɔ an ka dugulamɔgɔ dɔw ɲininka k'o bɛ bɔ min o ko k'ale bɛ bɔ dugu wɛrɛ de la cɛ a mɔla ala k'a ka dugu tɔgɔ fɔ jusqu'à ce que ne yɛrɛ tulo nana don a la dɔ da ne sigilen bɛ gɛrɛn dɔ la parce que an ka mɔgɔw bɛ jigin ni tamatiw ni fɛnw ye u t'u feere quoi donc don dɔ la dɔ y'a ɲininka ne yɛrɛ sigilen bɛ ne b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ ko gɔnduguninka ye quoi ko e bɛ bɔ min a ye dugu wɛrɛ de tɔgɔ fɔ quoi ça m'a vraiment touché a ma diya ne ye quoi n ko dugu starba o ma maloya ni dugu tɔgɔ ye n ko mun na aw bɛ maloya ni dugu tɔgɔ ye n ye nin faamu n ko ni aw bɛ maloya n'a ye aw tɛ ka fierté kɛ yɔrɔ de sɔrɔ n'a ye quoi donc directement ne donna studio la d'abord n taara fɔ dugutigi fɛ yen nɔ an ka dugu la
ka taa renseignement ta gonduguni nana togo di. Je me suis renseigné, ça m'a permis aussi ka fɛn caman dɔn yɛrɛ faso ko la quoi. Je me suis renseigné, voilà, un problème t'a la, on est venu dɔnkili bɔ an ka dugu tɔgɔ la quoi. Il est temps que an ka dugu fɛnɛ tɔgɔ ka diɲɛ labɔ ten tɔ quoi. Donc directement ne donna studio la, n y'a d'a kan ka clip enchaîner n'a ye. Et Dieu merci, o la kalili o ma ɲi nɔ n'ala sera k'aw kɛ gɔnuguni tagabaga ye don min na aw ni dugutigi bɛ sigi aw bɛ baro kɛ dɔnkili in dali ani bi cɛ a ye min ɲa a kɛra kun min na n'a sɔrɔ a ɲana n'a ma ɲa dugutigi b'olu ɲɛfɔ aw ye. Ayiwa faamuyali sɔrɔ la ka hakilila jigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi la n'o ye Amina Vision ale ni Nifa production ye jamukan tɔgɔ ye Fatou Star bi ani Fakoli Lezi de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye. Ayiwa Fakoli i bɔra k'i da don i ka mixtape ko la concert ko ta fanfɛla don. Concert ko ta fanfɛla sans mentir ne bɛ baara kɛ cogo min na sisan nin nɔ c'est vraiment professionnel. C'est vraiment professionnel. Parce que ni ne ka fɔlɔ kow jateminɛ ni sisan ko i bɛna ye ka fɔ ko danfara belebeleba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Hali i b'a jateminɛ sisan nin nɔ ne ka dɔnkiliw bɛ bɔ i t'a ye fan bɛɛ fɛ. Kɔrɔlen an tun bɛ baaraw kɛ cogo min na n'an ye son bɔ dɔrɔn an b'u di site dɔ ma k'a bila an b'u di fanw fɛ u k'u bila ten tɔ. I bɛna ye k'a fɔ sisan nin nɔ ko o sumayana. O sumayana i bɛ ne ka dɔnkili bɛ mɔn sa i b'a bɛ mɛn ka sɔrɔ mɔgɔw ma lasɔrɔ c'est dû à quoi parce qu'on a essayé de professionnaliser ce qu'on fait. Raison pour laquelle Fakoli ka dɔnkili tɛ bila yɔrɔ si sisan nin nɔ a bɛ bila a ka chaîne YouTube de kan. Donc ça c'était juste entre parenthèses pour que k'a yira k'a fɔ concert ko ninnu ni fɛn ninnu quand on est professionnel i b'a ye k'a fɔ on ne fait pas un concert parce que c'est un concert. I bɛ concert kɛ kun dɔ de la i bɛ concert kɛ vraiment pour que découverte dɔ de ka taa kɛ quoi. Est-ce que tu comprends? Donc, avec foi, il faut quand tu réalises quelque chose, que toi en pleine réalisation, tu as quoi. Est-ce que tu comprends? Donc, juste pour te dire que concert qu'on fait, on a tout planifié. C'est tout un programme que nous suivons. On a un programme de suite. C'est pas c'était pour annoncer mon album. C'était pour montrer aux gens l'image de l'album. Raison pour laquelle il y a 5 morceaux au Dijamama. Donc après l'épée, on est là à préparer l'album. Après l'album, on va faire une très grande dédicace. Fakoli Mali musique kɔnɔna ma nɔgɔn dɛ. Clashlikɛla ninnu yɛrɛ clash yɛrɛ sa o b'a kɔnɔ o bɛ faamuya. Besoin ni fɛnw bɛ créer fan bɛɛ mais ala fani ni banni don conseil jumɛn de bɛ Fakoli bolo k'a di o tigilamɔgɔ ninnu ma ani kɛlɛkɛlaba ninnu. O fana diyara n ye kojugu. O question fana diyara n ye kojugu. D'abord yɔrɔ bɛɛ n'a kɛcogoya don. Parce que kuma fɛnɛ ma ɲi quoi n'i bɛ kuma n'i ma i tɔ to c'est pas du tout bon quoi. Malien ma don rap la an tɛ rap créé bagaw ye quoi an bɛ k'a lajɛ dɔ de la quoi an bɛ k'a dɔw de imiter en réalité quoi. Source d'inspiration bɔra fan wɛrɛ de fɛ quoi n'an bɛ k'a kɛ quoi. Donc certes d'un côté i bɛna ye k'a fɔ an y'a ye mɔgɔ minnu na foyi tɛ ka kɛ yan nɔ k'olu tɛ k'o kɛ yan nɔ quoi. Mais i bɛna différencier yɔrɔ jumɛn na. Yɔrɔw sigi kan tɛ kelen yɔrɔw sigi cogo tɛ kelen yɔrɔw danbe tɛ kelen quoi. Moi je pense que quand même s'il faut imiter quelqu'un car ça bɛ ka min kɛ m'a ɲɔgɔn kɛ mais il faut tenir compte de ta société i bɛ société min na il faut tenir compte de ça. I bɛ danbe min b'i la il faut tenir compte de ça. An bɛ fɛn dɔw kɛ yan nɔ jamais au grand jamais été américains y'o k'o kɛ parce que c'est pas dans leur culture olu ka mɔgɔw t'a fɛ quoi. Bon ce qu'il faut faire rappeurs minnu bɛ yen nɔ si leur délire c'est les clashs et autres là u k'a jateminɛ u k'a kɛ cogo la cogo min ni an ka jamana tagabolow bɛ bɛn u k'a kɛ cogo la cogo min ni an danbe bɛ bɛn u k'a kɛ cogo la cogo min ni an mansaw tɛ dimi an kɔrɔ cogo min na quoi. C'est le seul conseil que moi je peux donner parce que le clash en réalité c'est un fin branché dɔ de don. Le mouvement hip-hop là a dérivé dɔ de clasher quoi. Donc clashing tɛ se ka bɔ a kɔnɔ n'i y'a ta ka jateminɛ mouvement hip-hop yɛrɛ ni concurrence t'a kɔnɔ ni ɲɔgɔn sama t'a kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ k'a man di quoi. Mais danbe ko bɛɛ la kɛcogo bɛ ko bɛɛ la on doit faire tout ce qu'on fait là par rapport
à notre environnement, par rapport à notre culture, par rapport à notre société. Voilà, c'est le seul conseil que je peux donner. Non, moi je ne suis pas sur ce lancer. Peut-être qu'il y a ce moralement, peut-être qu'il y a ce sinon officiellement, il n'y a pas ça entre moi et quelqu'un. Il n'y a pas de non, il n'y a pas de parce que les rêves lancés au Kémandi. Au Kémandi, parce que il y a beaucoup de Mali chita te kelen. E be jarabison na me. Mais yere ki shin ini ala che. Ne be jarabison da to komina est-ce que mo be min ba daten. Moi je suis toujours allé jarabison na moi je suis toujours dans un thème. Ni ne be jarabison da sani no ita soro negatiru denin dusuka bo. Denin dusuka bo itna mbi fe nti fe me o lawo. Denin dusuka bo ne bo de expliquer ko no munela dusuka bo abe nini ke ka ka conseil ou da ko no dusu bayama ni na negatiru wore la sans cœur. Ne te sans cœur. Il na mbi fe nti fe auto ko no quoi. Ne be dongli dans te sans cœur. Le titre sans cœur là qu'on mène là est sans cœur. Moi je me mets à décortiquer ça. Donc en cas quelqu'un qui to lancer gars ni mo gagnon accrocher. Tu vois. Problème tara. Deni dusugabo. Nejrabe ne dusugabo umaninye na yumle na ansro. Nejrabe yumle na ansro e koyembolo na komino ake. Nejrabe komino ake e koyembolo. Deni dusugabo. Che admin komambu. Ala pamia kago o ala ya diwineni de la magago hey koko haboke kele yembolo kumabe iba chili lambolo suni kile be delili labolo jarabi ke to fle de kun yembolo ali na enwele téléphone na ni na ga fo bebe obe mangande ye ate kuna Facebook sans faire ka photo de publier comme aimer na enwele kun ata no feni menali doni abafunu ngasi na eko kene la mima jane ni ofoi aba dabulu besama adusugabo ne jrabi ni dusugabo mani ne Joseph Fakuli era ko sankuni ko ke no ma be aba dabulu sa mena ma dabulu sa ne kedi ay bon ku bete dabulu sama ko fene ko kuni ndo ba antoro ko malawla o to de famille amen oh si ça ne era déclara ka jatemne ka fo ko côté bana a chamayen ko ye ku ke mi mani o dabulu sama iye ko ke min kan o dabulu sama olu yere ko ke min kan o dabulu sama olu yere ko ke min man o dabulu sama ne ko ngakera doni ndongu man ça Allah ya mais j'aime beaucoup les femmes muso ka dinye ko jugu wallahi muso ka dinye ko jugu an balaka ka dinye ko jugu donc li na taka sira doron de do Daniel Serela ma fa ko je baro bara ni bala ibe gele asoro de no ya soro ame dum ne ko be gele a jumo ne be fa ko li gambara en kon nala gele gɛlɛya min bɛ bɛɛ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka ko kɛ min ma deli ka kɛ pour ton pays mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka a yira de k'a fɔ ko ne bɛ se nin na gɛlɛya b'o mɔgɔw kan o gɛlɛya kelen de bɛ ne kan o ye mun gɛlɛya ye o ye dɛmɛbaga de ye hali fat e yɛrɛ mago bɛ dɛmɛbaga la bɛɛ mago bɛ dɛmɛbaga la bon moi ni mago bɛ dɛmɛbaga la tɛ komi dɛmɛbagaw tɛ n bolo mais halisa n mago bɛ min na n m'o sɔrɔ fɔlɔ donc en tant que i m'o sɔrɔ i mago bɛ dɛmɛbaga la est-ce que tu comprends moi j'ai beaucoup d'initiatives programme baden bɛ yen nɔ o lasuma kun ye mun de ye dɛmɛbaga ko dɛmɛbaga jumɛn mun bɛ se ka na ka wari d'an ma an ka baara kɛ an bɛ fɛ ka clip minnu kɛ k'olu kɛ an mago bɛ fɛn minnu na k'olu sɔrɔ an yɛrɛ pour évoluer an mago b'o dɛmɛbagaw de la sinon dɔnkilida gɛlɛya tɛ ban i n'a fɔ tout autre travail baara o baara n'i b'a la i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na gɛlɛya b'a la mais moi franchement alhamdulillah hali n'a sɔrɔ ne mago bɛ min na ne t'o sɔrɔ mais Dieu merci j'ai des frères qui m'aiment bien qui m'accompagnent dans tout ce que je fais. J'ai des frères minnu bɛ si ɲɔgɔn kama j'ai des frères minnu bɛ yen nɔ à ma disposition mago bɛ fɛn fɛn na u b'a ɲini ka di yan nɔ fo ni min se t'u ye et puis j'ai des frères aussi minnu fana bɛ ka dɛmɛbaga wɛrɛw ɲini ka di ne ma minnu fanga ka bon n'olu ye donc moi je ne peux dire qu'alhamdulillah ka tila ka message fana passer tuguni
a y'an dɛmɛ a y'an artiste dɛmɛ surtout a kana kɛ n kɔrɔkɛ dɔgɔnin ko ye a kana kɛ nin ye talan bɛ minnu na a y'u dɛmɛ ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ mɔgɔ baden de bɛ jamana in kɔnɔ talan b'u la mais ils sont bloqués parce que dɛmɛbaga tɛ yen nin nɔ ko bɛɛ kɛlen don Mali la nin nɔ sisan nin nɔ dɔnbaga ko n'u ye tu vois donc mɔgɔ caman b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ donc k'a fɔ bɛɛ ye Manu mago bɛ dɛmɛ na a ye n'an dɛmɛ n'an y'an dɛmɛ an bɛ se ka koba de kɛ. faamuyali sɔrɔ dumuni jumɛn de ka di Fakoli yɛrɛ? Dumuni cɛ ye ne t'a bɛɛ dɔn a mana kɛ cogo cogo i bɛ sɔrɔ i ka plat dɔ bɛ yen nɔ ka di ye ni a tɔ ninnu bɛɛ. oui o ye tiɲɛ ye sɔn ne kɔngɔtɔ bɛ fɛn bɛɛ dun mais saladi de ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ye n to n yɛrɛ ma saladi dɔrɔn de ka di n ye. Saladi de ka di. Wallahi. mais dumuni jumɛn de man di? Dumuni min man di ne ye bon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni kɔngɔ tɛ n na n tɛ sagasaga dun dɛ mais ni kɔngɔ bɛ n na n b'a dun dɛ. mais munna ni kɔngɔ t'i la i tɛ sagasaga? awɔ parce que o man di n yɛrɛ ye quoi n b'a dun malgré moi même mais a man di n ye quoi a tɛ komi n'i y'a dun ko n bɛ fɔɔnɔ fɛnɛ o banabagatɔw de y'o kɛ ne kɔni ne bɛ tɛmɛ n'a bɛɛ. faamuyali sɔrɔ la ayiwa Fakoli an ka wagati koronna jamukan bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la i ni dɔnkilidala tɔw ka relation bɛ cogo di n'o cɛla bɛ cogo di? o ye bonya de ye o ye bonya de ye n'i yɛrɛ bonya i bɛ bonya n'i ye mɔgɔw bonya de retour u b'i bonya moi je pense que bonya de bɛ ne ni bɛɛ cɛ badenya de bɛ ne ni bɛɛ cɛ quoi donc ne ni dɔnkilidala tɔw cɛ en réalité problème tɛ yen nin nɔ il y a rien de grave i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na ɲɔgɔn sama tɛ bɔ an ka kow kɔnɔ et puis mɔgɔw mana kɛ cogo cogo hali ni kɛlɛ t'aw cɛ a bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ ma a bɛ tila ka a faamu quoi o diɲɛnatigɛ yɛrɛ tagabolo ye quoi i m'a faamu hali ni ne kumatɔ filɛ nin sisan a bɛ se ka digi dɔ la ne bɛ ka kuma minnu fɔ tantɔ dɔrɔn a bɛ se ka digi dɔ la ka sɔrɔ voilà ka sɔrɔ a m'a dabɔ a kama quoi ya mɔgɔ bɛ se ka don mɔgɔ la i yɛrɛ gasi i yɛrɛ t'a kalama mɔgɔ bɛ don mɔgɔ gasi la i yɛrɛ t'a kalama n m'o olu fɔ sinon officiellement problème tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ dɔnkilidalaw la Mali yɛrɛ kɔnɔ bonya de bɛ nin bɛɛ cɛ. mais don n'a nataw la a ka di Fakoli ye i ni belebeleba jumɛn ka featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ? Mali la Mali la belebele fɛn fɛn bɛ Mali la nin nɔ ni ne Fakoli ye occasion sɔrɔ ni i ni ne an bɛ lancer kelen kan moi je vais te rapprocher dans l'avenir pour que an ka ko dɔ kɛ en revanche s'il me rapproche aussi ils seront les bienvenus ça sera un honneur pour moi ne n'u ka baara kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ k'i bɛ dɔnkili kɔni da si on est dans le même lancé la n'an kuntilenna kelenw de b'an na a bɛɛ la quoi moi je pense que ne n'a bɛɛ bɛ se ka baara kɛ quoi tu vois a bɛɛ ye tout le monde. Fakoli yɛrɛ ka idole ye jɔn ye? Idole bon o de tɛ n na musique la sa. O t'i la? Wallahi o tɛ n na. I yɛrɛ de y'i yɛrɛ ka idole ye? Wallahi bilahi o tɛ n na k'a fɔ ko ne de ye karisa ka idole o tɛ n na wallahi. faamuyali sɔrɔ la ayiwa Fakoli wagati koronna jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la kumakan laban jumɛn de b'i bolo jamukan in kɔnɔna la k'a lase an filɛlibagaw ma? kumakan laban bɛɛ folen don mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lajɛ nin wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ k'an ka foli bɛ bɛɛ ye k'a f'u ye ka d'a kan gɔnduguninkan mankan don Fakoli Lezi bɛɛ k'i abonné chaîne YouTube la Fakoli Lezi Lakika bɛɛ k'i abonné Instagram na bɛɛ k'i abonné fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko Fakoli ka information bɛ sɔrɔ a kan bɛɛ k'i abonné o la parce que on est dans le cadre de professionnaliser les choses n'i y'a ye mɔgɔ caman bɛ ne ɲininka Fakoli famana i ma sɔn bɔ i famana sɔn bɔ ma c'est parce que ko centraliser len de don sisan nin nɔ n yɛrɛ ka chaîne YouTube kan donc dɔnkili duman caman b'a kan EP b'a kan EP duman b'a kan dɔnkili duman ko banna yen nɔ an bɛ fɛ ka na ni album fɛnɛ donc o laɲini kɛ bɛɛ fɛ mɔgɔ minnu famana ma kana k'u kɔnɔ ko n jɔlen don mais n bɛ ka baara kɛ ni nin lancer de ye sisan nin nɔ a ye recherche kɛ sur YouTube a ka taa n ka dɔnkiliw ta yen nɔ dɔnkili duman ko banna yen nɔ o kɛlen don an bɛ ɲɔgɔn bolo de lourd arrive. faamuyali sɔrɔ la ayiwa an kɔni tɛna bayiba ye ne ka téléspectateur ma ten laban. laban. kurakurani. an mago b'o dɔɔnin na. dɔnkili kurakurani yan n'i sera ka titre fɔ n b'a lajɛ. an t'u lamɛn. ne t'u lamɛn. voilà ne t'u lamɛn. problème t'a la.
ale n'a sɔrɔ suruba don ne de ko ma fɛ ale n'a sɔrɔ jangarabu don ne de ko ma fɛ hali n'a kɛra sulari ye duruge ne de ko ma fɛ min y'aw ja a y'o fɔ a y'o kɛ ne de ko ma fɛ fɛ ne de ko ma fɛ fɛ i fɛ ne de ko ma fɛ ja denni taaratilen ne don denni lamaralen ne don jaw sɔn jalenba de don u ka nafiki gɛrɛ na denni ko a tɛ don a ko k'a tɛ u si de fɛ ja k'a tɛ manamana ko de la ja o de la u bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ ka galon sogo bɛɛ da denni na ja ni ma to gosi ta kɔnɔfɛn dɔn kana makana mi kanu ma maa tɛ bolo kurulen kɔnɔfɛn dɔn a zɔnden bɛɛ to yen ka ɲɔgɔn ɲininka mɛ da in mɛn tigi la ma ka ɲi i yɛrɛ da fana lamɛnna b'a ka yɛrɛ la ni ma ka di ye munna i tɛ gɛrɛ a la. On reste ensemble. Je vais faire que ça n'a pas été une téléspectateur au monde. Il dit qu'il y a inspiration non Allah. Ça vient comme ça. Il va donner mon yala bamanini. Je suis tout le temps au grain. Je suis quelqu'un aussi, je suis au courant de beaucoup de trucs, surtout relations amoureuses. Les garçons, en réalité, donc moi je m'inspire comme ça. J'ai un seul refuge au grain dans la société. Je m'inspire. Mais pour pouvoir mieux parler de la chose. Moi, je m'inspire comme ça en réalité. Voilà. Merci beaucoup. Il y a accueilli Barabi Adjarani. On est ensemble. Masha'Allah. Masha'Allah. Ni ala son. Aywa an filɛli bagaw ni kun bɛ dan sigi aw ka bi jamukana ani fakoli lezi laki kan n'ale de kun bɛ ɲɔgɔn bolo bi ni masa aramani man ka jɔnya jɔnya na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan aw bye bye.